إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول الله إلا الله لا إله إلا الله fanen bo ne koronen dogo manden cheni manden musoni video kunguru ne maximum 3 minutes parce que ne tunte fait ka kuma almami ka fatuliko la mais ngane ay wasake ala ka hine tabala ala ka yafama ayan konkitim na ala ka no la ani mamtu diko ba ala ka oyenga nega ko msoye donc o fana ala ka lahra son sumaye ani sumaila ka parti la mu fana bana ala ka lahra son sumaolu bay c'est-à-dire malidon an a tiyo do fo nyonyena almami ala ka lahra son sumaye mais katafo ko ne bala ne te ibe kafe ne ta ka parti fe nte mo fe mu be ibe kafe ya fama me fami katafo ko ni cheni kale be mine almami fagal o be ta ke patapata kay ko ibe kay mo ale blaka almami faga an beba don ni c'est-à-dire adama de al ni te mo fe ka tien fa kungu ka est-ce que ibe ka be dese mo wera la ali karim ibe ka dinge karim ali no ko ka be fagali ke est-ce que be songa ta ni no fe est-ce que ibe ka be se ka dese ka mo nyena mauna ka dese sordasi korola ka dese mercenaire la ka dese ibe ka be ta ni tekni mo kirikara no fe ko ka ta mo faga anga na so galo sugu do be ne balate do ala ne te do fali fe namara la kuru ngono de ni me se kana ni no pata ka foto do ko ibe ka ale blala ibe ka be se ka ta président kuturu be se ka ni no na mo lan kolon blaka ta mo faga président kuturu be se ka ti dado ni no mana hey Chenin kaka mana kan kunta ka bonwa munu nya blala ako fo pulsu me akana ibeka todunna munu nya blala ka fo pulsu akana présent todo ni no batra kola ni no mana kama fke sans be ni no kalonte ni no kalonte dinte ni no kalabanti denyate ni no kalonta mo to tiete eni ala cheni meti do girila ko ibeka an beba donc ni ibeka koni tenaninke al ibeka bisika ni no mo lan kolombla na todi ali député obe songa ni mo ni no mo lan kolombla kata falike al maire de la commune te songa ni no na blakata falike ali RPM ali RPM gardien ou ka siège ou gardien au te son kani no na mo lan kolombla kata falike jango ibeka mi blala ibeka munu ni blala ibafo ibeka mi blala ibeka te surwa ki blana ni no mana kante ni no galonté nte ibeka fe ntaka parti fe ntaka ministre fe ntaka député fe mo mu be ibeka fe nto fe boaka bla ne de spécialisé boaka bla la mais ni batra galone dalé boala ni mana kane ni toko tiedi ni tukun galone ni c'est-à-dire ni mana kam mali be ali mo ki fa ya fama wa ka droku kunuka cocaïne sama ka juemi yo fama wa ki do global ko ngona ite songa ni no batra kuma fo ko présent mais anga chien fo nyoko nyina ni no pata kambe wa abe mo wole ka video ke ni no mana kola ibe ka no be ke ni batra kuma ina ibe ka no be ali eni ala ni krache ibe ka be se todi hey ibeka be se togodi ka fo ka be ni nyona mo lankolo sara ko kata almami fra ibeka be se ka dese anga tien fo ni e présent armée itai armée mo mutai yo fama service de renseignement nya tai yo fama wa wari bakun abe jamana jiri ani jamana wore masaka ube nyondo ani jamana wore ministre ube nyondo obese ka dese ka mo nyene mando sara katanike sordasi koromake commando koromake gendarme koromake police koromake bandi bapte fo ni nyona pata mogo bole aka bursu kono ni nyona gawa dem bole bursu kono kana ibe ka be to blaka ni nyon patra kani mana ko ke ka ero toche aw ta do ko ni pata kai aw beba do ko galunu an beba do ko galunu
ne tɛ nkalonten fa ne mago tɛ ka nkalonten fa i y'o faamuya wa ne bɛ tiɲɛ de fɔ k'a fɔ ko IBK de ye cɛnin bila k'a ɲɔgɔn batara kuma ma wolo a ɲɔgɔn manamana kan ma wolo a ɲɔgɔn nkalon ma wolo minnu yɛrɛ b'a kuma fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nkalon don bɛɛ b'a dɔn c'est impossible bɛɛ b'a dɔn c'est pas possible a bɛ tɛ se ka dɛsɛ mɔgɔ ɲɛnɛma na ka ko kɛ wa Karim bɛ se ka dɛsɛ mɔgɔ ɲɛnɛma na ka ko kɛ jango ni ɲɔgɔnna bataramɔgɔ Karim fa bɛ ti i da don ni ɲɔgɔnna bataramɔgɔ ka ko la ka mɔgɔ bɛ ni ɲɔgɔnna malankolon bila i ka ko la i y'a faamuya wa a tɛ se ka mɔgɔw fa faga ko a bɛ taa nkalon da président na a tɛ mɔgɔw ba faga k'a bɛ nkalon da président na a di diinɛ ko bɛnna n'a bɛnna cɛnin y'a kɛ i y'o faamuya a ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka gɔn dira a ka tiɲɛ fɔ polisiw ye a ka tiɲɛ fɔ a ka kɛbagaw tɔgɔ fɔ mais a kana na batara nkalon ta ka da président na o manamanakan o patapatakan o gulɔmikan anw tɛ ji min an nun fɛ anw tɛ nunsɔngɔtɔ den ye ni cɛnin ye gawaden ye anw tɛ gawaden ye ni bozoroko den don anw tɛ bozoroko den ye ni lagalagatɔ don anw tɛ lagalagatɔ ye ni cɛ tɛ muso tɛ don anw t'o ye mais ni ɲɔgɔnna k'a fɔ ko président ye nin kɛ an bɛɛ b'a dɔn o ka bon hakili ma donc o de kun don minnu ko fo n ka video k'a la ne tɛ mɔgɔ hakilinata ɲini ne mago tɛ mɔgɔ hakilinata la n tɛ mɔgɔ ɲininka k'an ka video kɛ n tɛ mɔgɔ ka idée minɛ k'an ka video kɛ ni minnu ka di an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la n bɛ n ka video kɛ i y'o faamuya n mago t'a la n mago tɛ baara la n mago tɛ foyi la a bɛɛ n mago t'a si la n'i ye CDR bɔ a la moi je m'en bats ne de kana balaba ye sitan den toro yiridugu feere ni mɔgɔ m'i farati k'a fɔ ko IBK de ye nin cɛnin bila ka nin ko kɛ bilahi tala i bɛ jurumu sɔrɔ n kalela ala la n'i ma fara ma i bɛ jurumu sɔrɔ i bɛ kululu sɔrɔ parce que i bɛ tɔgɔ tiɲɛ kɛ kɔfɛ i yɛrɛ b'a dɔn ni président kɔni mago bɛ mɔgɔ la a tɛ nin ɲɔgɔnna bataramɔgɔ bila ko la a tɛ nin ɲɔgɔnna kanakanamɔgɔ bila ko la carte d'identité tɛ hali mɔgɔ min bolo papier t'a bolo passeport t'a bolo wolosɛbɛn t'a la a mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ tɛ surunya k'a dɔn kata nin bolila masakɛ bɛ se k'o bila ka nin ko sugu kɛ aw t'a dɔn k'o ye nkalon ye ne bala da t'a la n tɛ IBK fɛ mais a nɔ tɛ n na n mago tɛ IBK la mais IBK ma nin kɛ n t'a fɛ n t'a ka parti fɛ n t'a nɔfɛ mɔgɔ fɛ minnu b'a fɛ n t'u fɛ i y'a faamuya wa n tɛ IBK fɛ n tɛ Bube fɛ mais nin de tɛ IBK nɔ ye nin tɛ IBK nɔ ye cɛnin ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ko min tɛmɛna ani alimami cɛ ale de tun bɛ baara kɛ alimami bolo ale de tun bɛ katakatani boli kɛ alimami bolo wo ani alimami kɛlɛla wo i y'o faamuya wa et puis alimami ninnu f'a k'a dɔn olu si bɛ yɔrɔ min na u bɛ mɔgɔ min dɔn ni Mali bɛɛ tun bɛ siron ɲɛ Bamakɔ o ye Solo ninnu ye a bɛ se ka Solo tɔgɔ fɔ pour que ka cɛnin lasiran là Solo c'est mon cousin n cousin don bilahi i y'a faamuya bɛɛ bɛ se k'o kɛ Solo ka génération wagati mɔgɔw de ye cɛkɔrɔbaw ye bi u bɛ se k'a tɔgɔ fɔ ka denmisɛnninw lasiran ma ba o fana ma mais fɛn min kɔni ye k'a fɔ ko IBK de ye nin bila ka nin kɛ o ye nkalon ye ne tɛ IBK fɛ mais a ma nin kɛ n tɛ surunya ka kɛ IBK fɛ a ma nin kɛ ne tɛ Burahima fɛ a ma nin kɛ ne tɛ Keita fɛ a ma nin kɛ a ka kuma tɛ faamu a ma nin kɛ a ma nin kɛ IBK nɔ tɛ nin na bilahi IBK nɔ tɛ nin na parce que mɔgɔ min bɛ fanga dɔn o b'a dɔn ko fanga ɲɛmɔgɔ nɔ tɛ nin na an bɛ tiɲɛ fɛ malidenw an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna i y'a faamuya an kana ɲɔgɔn fana tɔgɔ tiɲɛ nkalon kan i y'o faamuya wa n tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan n tɛ mɔgɔ supporter nkalon kan n tɛ ba mɔgɔ ye n tɛ mɔgɔ si dɔgɔya nkalon kan n tɛ bila mɔgɔ si la nkalon kan IBK nɔ tɛ nin na wa ne bala tɛ n da don nin kuma na bilen ala ka hinɛ taaba la ala ka to polisiw ka baara kɛ u ka enquête kɛ mɔgɔ min nɔ b'a la a tigi ka minɛ a ka taa sariya la one love à vous tous ja Rastafari choqué pour éduquer CDR Kana balaba sitan den toro yirijugu feere Ibrahim Boubacar ka kuma tɛ faamu Keita i nɔ tɛ nin na non bɔ a nɔ tɛ nin na masakɛ kuturu gendarme m'a kɛ service de renseignement kɔrɔ m'a kɛ commando kɔrɔ m'a kɛ polisi kɔrɔ m'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔw m'a kɛ fo jamana kɔnɔ clochard dɔ jamana maalankolon dɔ k'o bɛ da président na ne tɛ IBK fɛ IBK tɛ bilahi talahi video kɛla caman de b'a fɔ nin dira ma wari mugu dira cɛ mun ma ni témoin b'a la CDR dɔ ka k'a ka témoin ye wari mugu jɔra la a banna o ye ne kana balaba ye mais ne t'olu fɔ parce que nafa t'o la i y'a faamuya nafa t'o la mun ka video bɛ choqueli kɛ masakɛw yɔrɔ la bɛɛ b'olu dɔn mais n tɛ don fali kɔnɔ n fali fɛ kurun na hali sini n bɛ se ka bɔ ka IBK ka kojugu dɔw fɔ mais a nɔ tɛ na n tɛ jɛn n'o de ye
ni tɛ se ka kɛ président ka baara ye président nɔ tɛ nin na wa n t'a tɔgɔ tiɲɛ wa minnu bɛ k'a kɛ n'a ye silamɛw ye a y'aw janto aw ka kuma fɔta la k'a fɔ ko masakɛ tɔgɔ bɛ nin na sinon aw n'a bɛ kiri lahara parce que ni masakɛ bɛ nin kɛ mɔgɔ minnu b'a kɛ o m'a kɛ masakɛ de nɔ bɛ yen na hali Karim nɔ tɛ yen nin ba hali Karim bɛ sɔn ka nin cɛnin bila ka nin kɛ a ye papa Mami ta ye o est ce que ninnu mɔgɔlankolonw de y'o kɛ wa a ye Turelakaw ka denmisɛnninw ta ye o a ye ninnu mɔgɔlankolonw de ye k'o kɛ wa i y'o faamuya wa Maru papa Mami ye problème sɔrɔ a ye Maru ta ye o ninnu de y'o kɛ denyɛrɛnin mun taara faga Yefugedennin ta ninnu de y'o kɛ est ce que nin ɲɔgɔn mɔgɔlankolonw de y'o kɛ ni fanga bɛ ko kɛ a bɛ fili fanga bɛ ko min kɛ o bɛ fili nin tɛ i bɛ ka nɔ ye Benga Burama nin t'i nɔ ye nin kɛlɛnin kɔni n b'i fɛ nafolo lahara bilahi i nɔ tɛ wa ne nin fana tɛmɛna n t'i fɛ dɛ mais nin affaire kɔni na n b'i fɛ bon n b'i kɔkɔrɔ na parce que n b'a dɔn i ma nin kɛ i tɛ surunya ka nin kɛ i y'o faamuya wa i ka dɛrɛmɛ kelen n'a sera ne bala kɔnɔ ala ma galon ka bɔ n kɔnɔ lahara mais i nɔ tɛ nin na parce que ne bɛ fanga dɔn i nɔ tɛ nin na one love à vous tous ja Rastafari choqué pour éduquer k'aw lakari walasa ka se k'aw ladamu Sitan Den Toro yiri jugu feere CDR one love à vous tous ala k'an bɛn malidenw